ana lamini na bolomanadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibata an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u walimadɔn ni nin danna in gosira wajibata a bɛ jamana kunnafoni de maana nka min ye sɛbɛnfura tigiw ye dabajigi dungew min ye ayiwa karamɔgɔbaw ye minnu ka wuli ka jɔ k'u ɲɛ suko ni dugusajɛ cɛ jamana kunnafoni ni k'a sɛbɛn wajibata k'a dɔn n'u y'a sɛbɛn kaban a lakalili o kɛra anw bolo wajibi wajibata sabula baara min n'an bara k'a kɛ maa dɔ bɛ san 40 baara kelen wajibata k'a dɔn ti taa fan dɔn nka dɔ bɛ san danga la wajibata o b'a bolo da yɔrɔ dɔn an ye ko in gala an karamɔgɔw de fɛ o tɛ waso ye min ye masa Solomani ye Gunter Lasas si Solomansi i k'a dɔn min y'an karamɔgɔba ye Magma Gabriel Bamari de Véronique ka dangele min ye Abdrazak Menta ye ani Madu Dumbiya radio Kiledu ka taa se kɔrɔbaliw ma radio Mali la wajibata an ka foli b'u ye u ye kilisi min don an da an fana bara k'a dɔndɔni kɛ an dɔgɔninw da wajibata kɛnyɛrɛ ye radio so ka dɔgɔ Mali kɔnɔ min tɛ nin baara ɲɔgɔnna kelen ye u y'a ye anw na an fana y'a ye an kɔrɔw la wajibata k'a dɔn ka baara in a ti kɛ abada fo maa damadɔ kɔ e ni ne fila fankelen min ye Mamudu ye cɛnizurunin don ale bɛ so Mamudu ka futa kɔni ne b'o fɔ dɛrɛ n den tɛ di nka tigɛ ka di nɛgɛ wa o suba don o tiɲɛ n'a ye yamaruya di kunnafoni an b'a dakolo walo sisan karamɔgɔ bɛ dungara n bala cogo bɛ di Namu misirima mana dɔnkili da maa min b'a lamɛn a b'a tori ka gɛrɛ o la wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Babako wula maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Umaru Angoiba Baru kolondigi a k'i k'a dɔn kiri bunakun kan ni politiki kɛnɛ n'a taara laban o la wajibate k'a dɔn a koyara wajibate maître Babɛr Gano ani maa minnu faralen don ɲɔgɔn kan k'u k'a da Bokari Terete la RPM kɔnɔ wajibate i k'a dɔn jalaki bin'u kan k'u jo t'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko jɛkulu dɔ sigira jɛkulu min n'a sigira RPM kɔnɔ wajibate olu ko de ye keleku kɛra i k'a dɔn k'o ma tile sariyaw sɔsɔra bɛnkan min bɛ RPM yɛrɛ kɔnɔ o sɔsɔra o jɛkulu de tɔgɔ ko CDSRI RPM wajibate k'a dɔn sabula waati kɛra ni hakili b'a la dɔgɔtɔrɔ Bokari Tereta maa damadɔ farala ɲɔgɔn kan ni k'ale sugandi n'a fɔra ko ayiwa cɛbɔ ka kɛ RPM ka cɛbɔ kɛra Bokari Tereta ye président ɲinini na kabin'o ko nin kɛra min ye parti maakolomaw ye RPM kɔnɔ olu k'u sɛbɛkɔrɔ tɛ bi u sɛbɛkɔrɔ tɛ sini wajibate u y'a da tulu la k'a da jaba la sɔn ma kɛ min b'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na o ye jamana saratigiw ye u labanna ka taa ko in de da sariya bunakun kan olu fana kun ye lajɛli kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ tribunal kun y'a jir'u la k'a fɔ mars kalo tile 2 u ka taa ka segin ka na olu ka jaabi ye min ye u n'o di wajibate sɛbɛnnikɛla ko a k'i b'a ye k'a fɔ kadiriba minnu bɛ n'o bɛ RPM yɛrɛ kofɔ minnu sɔnnen tɛ Bokari Tereta ka kɛ ayiwa RPM ka cɛbɔ ye maître Babɛr Gano Mahamane Babi Musa Tembeni Zainabu Mayiga wajibate ninnu de kɔni farala ɲɔgɔn kan ka t'u ka awa wele ma da kɛ i k'a dɔn ayiwa saratigiw fɛ yen saratigiw y'a lajɛ k'a sɛnsɛn k'a sɛgɛsɛgɛ wajibate i k'a dɔn laban nana jalaki bɔ k'a bi Babɛr Gano de kɔrɔ k'u ta tɛ tiɲɛ ye sabula min ni min fɔra ani u bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri la min fɛ o tɛ ka kɛ sababu ye i k'a dɔn ko in ka kɛ nin cogo in na Babɛr Gano Musa Tembeni Mahamadu Jarasuba ani tɔw i k'a dɔn tribunal kɔni ye u ta in nkalontigiya a kɛra commune de Kiribo de la sɛbɛnnikɛla ko kabini janvier kalo tɛmɛnen wajibate nin wuli ka jɔ bi sen na taa ka segin n'u nana u b'a fɔ a sen tɛ ban n'u nana u b'a fɔ a sen tɛ ban wajibate fo saratigiw taara bɛn a kan sa min kɔni ye nin kalo kura min jɔra o tile 2 tɛmɛnen na u ye jaabi bɔ k'a bi k'a fɔ k'u ka minɛnw da i k'a dɔn tiɲɛ t'u fɛ o fana k'i bɔ a la saratigiw ni ayiwa wari minnu kan ka sara wajibate i k'a dɔn u k'o de ma ko Alasa Dore kɛra i k'a dɔn o saratigiw ka kuma ye o bɛɛ lajɛlen bɛ taa bi u k'a fana k'o fana sara sabula wari fɛn o fɛn bɔra ani tiɲɛni fɛn o fɛn kɛra u b'o wari fana sara wajibate nin kɔni ye ko daminɛ ye min ban tɛ ban sabula sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kiiri siɲɛ kelen i k'a dɔn a ka t'o la bɛɛ ka jɛn n'a ye i t'o ye abada Mali kɔnɔ siga kɔni tɛ min na i k'a dɔn min ye Babɛr Gano ye u bɛna wele ma da kura kɛ i kana se k'o kɔni na o kuma ɲinan saa bɛɛ na kɛ kiiri la RPM na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ
Bamako wula karamɔgɔ bɛ tigɛ don o bi kɛ lundi fana masiriba n'o ye Masire Diop ye Masire gomu bada Masire karamɔgɔ daba tungura a ko Florence parler ka kuma tɛmɛnen kɔfɛ min ye Faransi ka kɛlɛbolo ministre ye karamɔgɔ daba tungura Barikani ka commandant ale fana nana ni ka kuma masiriba ko n'i ye kuma ninnu lajɛ u ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ a ko kuma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ mun kan o de ye Faransi ni Mali ka bolo bila ɲɔgɔn na karamɔgɔ daba tungura a bɛ tali kɛ o de kan min ye jɛ kɔni ka ɲɔgɔn bolo bila sabu an tun ye ɲɔgɔn bolo minɛ fɔlɔ u ka farali ni bolo bila ɲɔgɔn na karamɔgɔ daba tungura masiriba ko min kɔni jɛ kɔni ka farala a ko jɛ min farala karamɔgɔ daba tungura bɛɛ lajɛlen kɔni taara ni kɔnɔta ye min ye nin commandant ye n'o ye Barikani commandant ba ye karamɔgɔ daba tungura ale nana an ka jamana kɔnɔ n'o ye général de division Laurent Mission ye ale kɔni nana ni kana kuma malidenw ye ni kana ka kɛlɛkɛcɛw lajɛ a ye munumunu salo kɛ ka kɛlɛkɛcɛw ka hakilinaw lajɛ k'u ɲɛda lajɛ ŋaniya mun b'u kɔnɔ ka kuma ɲɔgɔn na k'u fɛ karamɔgɔ daba tungura k'a tɛna se k'a ka minɛnw cɛ ka bɔ Mali kɔnɔ f'a ka kunnafoni baro kɛ ani Mali kunnafonidilaw masiriba ko o kunnafoni baro o de bolo dara tarata tɛmɛlen n'o tun ye kunnasini kalo kura tile gale min ye Barikani ka ni général de division a y'i sigi karamɔgɔ daba tungura a ɲɛ bilelen min ye Mali kunnafonidilaw sɛbɛnnikɛlaw fara kumalikɛlaw kan ni k'a kankɔrɔta a ko a bɛ Mali ɲɛmaaw fɔ karamɔgɔ daba tungura o kuma ko foli badabada fana b'ale ka cɛdon ye sabu ko n'i y'a mɛn ko bi ko kunun tɛmɛna kunun min tɛmɛna kan kana ɲinɛ o kɔ o ye san 2013 ye karamɔgɔ daba tungura ko don in kama ni Faransi tun mana k'an bɛ min fɔ la bi kan kun t'o fɔ a ko o don in kama Faransi ye baara min kɛ Mali kɔnɔ ko ma dogo malidenw na ma dogo diɲɛma la o kuma ko na da tariki kɔnɔna la malidenw ye tigɛrɛ min fɔ k'olu kunbɛn k'o tɛ bɔ olu kɔnɔ ko ye bi ni malidenw ko k'olu ka bɔ Mali kɔnɔ karamɔgɔ daba tungura ko bi fɛn ye waati dɔ ye masiriba ko min ye Laurent Mission ye a y'a yira k'a fɔ min kɔni ale ka ministre ye o ye kuma min fɔ karamɔgɔ daba tungura a ka kuma n'u ka kuma ye majɛ dɔɔni kɛ sabu Florence parli ko u ka wasabilen kɔnɔ a ko Mali kɛlɛkɛcɛw olu bɛna 2013 tuma min na an kun ye maa ba 7 ye o kuma ko bi an ye maa ba 40 ye nka min ye général de division ye o ko k'olu bɛna don min na k'an kun ye maa ba 10 ye ko bi k'an ye maa ba 40 ye kumaw ye ɲɔgɔn jɛ dɔɔni masiriba ko karamɔgɔ daba tungura min kɔni ye général de division ye n'o ye Laurent Mission ye a y'a yira k'a fɔ olu kɔni y'u ka minɛnw cɛ ka daminɛ ka ban min kɔni an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ daba tungura kɛlɛ mana wuli Mali kɔnɔ Bamanciw fɛ o kuma olu da t'a la bilen u sen t'a la bilen sabu yamaruya dir'olu ma ka ban min kɔni février kalo tile 27 masiriba ko olu ka hakilina minnu tun bɛ tali kɛ Mali baara kan karamɔgɔ daba tungura o tɛnkunna ka ban sabu a yirala k'a fɔ masakɛ kalafili tun kan ka kɛ karamɔgɔ daba tungura an ka fɔ ɲɔgɔn ko bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ coup d'état filanan min kɛra n'o de ye bandaw ka fanga dafirilen fo Faransikaw ma se ka bɛn u ma abada masiriba ko min ye coup d'état banbali ye Faransikaw ko o kuma min kɔni an ka jamana ɲɛmaa marabaga kuraw ye u k'u ka ŋaniya bɔ ka bin min kɔni kalafili kura min kan ka labɛn kalafili ma se ka labɛn karamɔgɔ daba tungura Faransikaw sago ma se ka kɛ o kuma min ye Emmanuel Macron ye a ɲɛ bilela a ye kangari da a ye bagabagalikan min kɛ karamɔgɔ daba tungura k'a tilala ka nimisa kuma in na ko ye sabu n bi taa a ma deli fiyewu karamɔgɔ daba tungura an y'a yira k'a fɔ kan mun fɔ o kuma i senna tɛlɛ ka taa joona min kɔni Emmanuel Macron karamɔgɔ daba tungura a kuma a ka cɛdenw kɔni olu ka kɛlɛ banna Mali kɔnɔ o kuma min ye commandant ye a y'a yira k'a fɔ n'u y'u ka minɛnw ni kosow cɛ ka bɔ Mali kɔnɔ siga kɔni tɛ min na k'u nato Saheli kɔnɔna la Bamanciw kɛlɛli la karamɔgɔ daba tungura u ye yɔrɔ minnu lajɛ o de ye Tchad jamana ye Burkina ka taa bila Niger la o kuma k'u natu ka minɛn bila o yɔrɔ ninnu na parce que b'a ko min y'o jamana kofɔlenw ye o fana maaw bɛ wuli ka jɔ la o kuma k'olu ka jamana fana tɛna kɛ Faransikaw ka kolokolo kɛyɔrɔ ye sabu a yirala k'a fɔ Faransi kɛlɛkɛcɛw mana kɛ jamana o jamana kɔnɔ karamɔgɔ daba tungura i b'i sigi fitinɛ kan jamana tɛ se ka basigi abada Faransikaw ka kɛlɛkɛcɛ karamɔgɔ daba tungura k'u ni kungo ti ban k'u ni wuli ka jɔ ti ban n'u b'i ka jamana kɔnɔ ko dadi ye sunati ye parce que b'a ko a ko n'i y'a lajɛ Faransikaw ka base minnu tun b'an ka jamana in kɔnɔ karamɔgɔ daba tungura siga kɔni tɛ min na min kɔni ye u ka minɛnw cɛli ye ka bɔ Tombouctou ka bɔ Kidali ka bɔ Tessalite karamɔgɔ daba tungura o kuma k'u ka base wɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye Gao ye Menaka ani Gosi ko minɛn olu cɛliw daminɛna ka ban min kɔni Faransikaw ye karamɔgɔ daba tungura a y'a yira k'a fɔ min kɔni an ka kɛlɛkɛcɛw ye n'olu ka minɛn tɛ ka bɔ Mali kɔnɔ ko Mali kɛlɛkɛcɛw bɛna se ka Mali lakana wa a ko kalas ko malidenw k'u daga sunɔgɔ o ye commandant yɛrɛ de ka kuma ye ko danaya min bɛ olu ni an ka kɛlɛkɛcɛw ni ɲɔgɔn cɛ k'u ye min ye malidenw ye min yir'u la kuma ko Bamanciw tɛ se ka malidenw kamana gan tuguni kuma in tun b'o de nɔfɛ n bɛ n den nɔfɛ
commandant yɛrɛ da de y'o fɔ dɛ. A da yɛrɛ de y'o fɔ. N'olu taara a ti fɛn tiɲɛ. A ti foyi tiɲɛ. An ka sɔrɔsiw bi se. Ka jamana in lakana k'a daminɛ koron fo tile bɛ. Tubabu faama de y'o fɔ. Hali ni maa mana fara an kan bilen. Sisan y'a faamu. Parce que b'a ko. Karamɔgɔ Dabatungura ko kunun ni bi. Karamɔgɔ Dabatungura ko Mali ye minɛ sɔrɔ. Mali kɛlɛkɛcɛw jora hakili kunda. Mali kɛlɛkɛcɛw labɛnnen bɛ kɛlɛ la. Karamɔgɔ Dabatungura ko boli ko kuma t'a la. Sakuba ni barikani ka bɔ Mali kɔnɔ. K'a tɛ foyi tiɲɛ Mali ye. Maa minnu bɛ ka siran wo. Maa minnu bɛ kinikini na wo. O tuma ko bɛɛ lajɛlen k'i dusu salo. Karamɔgɔ Dabatungura bɛɛ lajɛlen k'i da ka sunɔgɔ i b'a ŋɔmirana mɔden. Ayiwa. Ko baasi foyi tɛ Mali sɔrɔ bilen. Inshallah. Ni ne tun jɔrɔ b'an na. Sabu Malidenw hakili tilala fila ye. Dɔw ko ni Faransi taara k'an bɛ tila k'u wele. Dɔw ko a tɛ fɛn tiɲɛ ye. Minnu ko a tɛ fɛn tiɲɛ ye. O tuma Faransikaw yɛrɛ ye nɔgɔ bɔ kuma la dɛ. Ma ɲɛna. Kunnafoni filɛ nin ye. An ye min bɔ indépendant kɔnɔ Masiri Diop ale ka sɛbɛnni don. Wajibate. Naamu. Ni tulogere bɔra dɔn na. Duru m'a bila u ti jɔ f'i k'o kɔri. Ye tiɲɛ ye. Wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura. O don. Tuguna. Tarawele. Nin y'a ka fasiri ye. A ko di. Wajibate k'a dɔn tubabuw ka sɔrɔsi masakɛ ye min fɔ. Wuli bali don. Hali. A ko n'olu taara ka Mali to Mali sɔrɔsiw bolo. Dɔn tɛ Malidenw na sabula u b'a dɔn armée jɔyɔrɔ barikara. Hali. U ye kɛlɛ ɲɛdɔn. I k'a dɔn maa tɛ s'u la bilen Mali kɔnɔ. Wajibate kɔrɔfɔ min n'a y'a fɔ. Tubabu kuma tɛ i k'a dɔn a ye wulibali de fɔ. Hali. Tubabuw ta fura dama. Ka bɔ walima labɛn kɛ fura dama u fɛ. K'a fɔ u na Mali bila. An ka sɔrɔsiw ye min ni min jira Wajibate ni sebaya damanda tɛ. I k'a dɔn ayiwa wulibali don. A filɛ dɛ. A ko awa nin tile fila in na. Jɛrɛjɛkulu min n'o ye kɛlɛbolo fara ye. U ko min ma opération Maliko. O don. Wajibate i k'a dɔn ko nin b'i sɛbɛn kɔrɔsɔn Ala ye diɲɛ don o don da. Mɔmɔni ni minɛni ani bamanji faali. Wajibate i k'a dɔn ayiwa tile fila in na. A ko min ye terroriste. Maa 8 olu dara joli la k'u pasa tigɛ k'u kolo kari. Wajibate i k'a dɔn u jaba la n'o ye base ye. O 7 Bukaro kalama o yɔrɔnin na k'o ti bɔgɔbɔgɔ k'a kɛ bugurinjɛ ye. Maa 7 sɔmin kelen don k'a fɔ olu ni o ye bamanji walima ni bamanjiw bi jɛ la. K'olu ɲɛnama minɛ ka t'u di ayiwa gendarmew ma. Sɛbɛnnikɛla ko a ko kunnafoni in sɔrɔla ayiwa état major de l'armée. Wajibate k'a dɔn u ka kunnafoni diso min bɛ yen o de ye kunnafoni in jɛnsɛn. Wajibate sabula min ye bamanjiw ye fɔlɔ n'a fɔra bamanji cɛ 2 tɛmɛna maa 100 maa 1000 jaa bɛ tigɛ. Wajibate n'a fɔra sɔrɔsi cɛ 1 tɛmɛna nin yɔrɔ in na i k'a dɔn bamanji 1000 de jaa bɛ tigɛ. Wajibate k'a dɔn sigiti kɛ k'u kɔnɔ bilen koyi u bɛ yɔrɔ min u bɛ taa ɲini de u jaba la an'u duguyɔrɔ la. Wajibate k'u kolo kari. Sɛbɛnnikɛla ko min daminɛna kabini n'o kɔni kɛra sɛbɛn k'o dɔnna bamanji kɔni kelen bɛ ka 5 don fiɲɛ na. Wajibate k'a dɔn les 3 frontières caman kɔni kelen bɛ k'i kunda yen nka min ye a bɔ kɛnɛ o fana furalen don ka t'u kunbɛn yɔrɔ la k'u kun di. Sɛbɛnnikɛla ko wajibate k'a dɔn kɛlɛ kɔni dugula t'a la. Wajibate bamanji kɛ kɛwale jugu n'o ye mugu jugu donnen dugu jukɔrɔ. Wajibate walima balinako. Wajibate k'a dɔn Mali sɔrɔsiw u ye nin bɛɛ lajɛlen faamu wa labɛn kelen don nin bɛɛ lajɛlen de kama. Sabula ayiwa bamanji jugu dɔnnen don ni maa bi kɛlɛ la Wajibate n'i t'a jugu dɔn a bɛ fɛrɛ i ma nka n'i sɔmina joona k'a dɔn k'a fɔ a ka kɛlɛkɛcogo ni a taabolo nin Wajibate a ka ca Ala fɛ i bɛ so. Mali ko min ye kɛlɛbolo min bɛ yen ani kɛlɛtigi Wajibate k'a dɔn olu ye furani kɛ tile damadɔ in na furani in kɔni senfɛ Wajibate k'a dɔn tiɲɛjala de bɛ fɔ mɔɔw ye sa n'a kɔni y'i bɔ bamanjiw kɔ dugudugu ni dugu la Wajibate o yɛrɛ dɛsɛra sa koyi sabula ayiwa armée de tun bɛ taa bali i b'a fɔ ko suyala ko Wajibate armée bɛ taa sira min fɛ walima u b'a fɔ u bɛ ko dilan sira min fɛ i k'a dɔn mugujugu bɛ taa bila u ɲɛ i b'a fɔ dɔ de tun b'a f'u ye Wajibate u y'o jandama min da ni Mali sɔrɔsiw bi pan kunna Wajibate k'a dɔn n'a ni Mali sɔrɔsiw tɛ ɲɔgɔn ye o de ye bamanji yɛrɛ kamana gan o bɛ sɔrɔ min na i y'o dɔn wa u k'o de ma ko renseignement Wajibate o de ye dugudugu ni kunnafoniw ye o de ye wulikajɔ ye o de ye kɔn ka taama ye Wajibate ka jatew minɛ joona a ko n'i y'a ta k'a lajɛ armée a ye wulikajɔ kɛ tile damadɔ in na Wajibate k'a dɔn yɔrɔ minnu bɛ yen ni sɔmin kelen don bamanjiw dagayɔrɔ la Wajibate siraba minnu bɛ yen n'u k'a ma route nationale 16 route nationale 17 route nationale 20 Wajibate k'a dɔn u y'o siraw de mɔmɔ ka taa gun a bɔ fɔ bamanjiw la kɛlɛbolo min n'i y'a f'i sanfɛ Maliko walima n k'i ɲininka o n'a damanda armée kɔni ye u nɔbɔ février kalo tile 24 a tile 28 Wajibate yɔrɔ minnu
minnu bɛ n'o bɛ ɲɔnɔ mara ko fɔ ala tona ɲɔnɔ bajangara min ye bankaji ani wajibati k'a dɔn u ye ninnu yɔrɔ in de fura k'a sɛbɛkɔrɔjɛ lakana yɛrɛ kadara kɔnɔna na ani basigi kɔnɔ wajibati sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ u ko min ma agent explosive mugujugu dunni wajibati k'a dɔn u ye tɛgɛ da olu dilanbaw kan k'u minɛ ten gami wajibati sabula cɛ 2 fo cɛ 4 a yɛrɛ k'a fɔ olu fana tɛ foyi dɔn mugujugu dilanli kɔ yɔrɔnin kelen ka sin k'a don dugu jukɔrɔ u y'o cɛ 4 u ye tɛgɛ da u kan wajibati min ye kunnafoni hali bi armée ye kunnafoni minnu di wajibati ni wuli ka jɔ ta k'a lajɛ a k'i b'a ye k'a fɔ waati ni waati u bɛ kɛlɛbolo yɛlɛma n'u y'a dasi sanfɛ u bɛ furali kɛ dugu ma wajibati k'a dɔn o de wuli ka jɔ senfɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'i b'a ye k'a fɔ terroriste maa 8 u y'o da basi kɛnɛ na wajibati k'a dɔn 7 u y'o ɲɛnama minɛ min y'u ka base ye u ye u ka base 7 wajibati k'a dɔn u y'o ti bɔgɔbɔgɔ tuguni ka maa 7 ɲɛnama minɛ wajibati i k'a dɔn u ka agent explosive o 7 i k'a dɔn a n'a maramafɛn cɛjugu u y'o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'o buruja AK-47 i k'a dɔn o 45 wajibati k'a dɔn u y'o minɛ telefɔni o min bɛ kɛ sababu ye ka mugujugu in wuli u y'o caman de fana bɔsi u la wajibati a ko an bɛ donni minɛ ko bi i k'a dɔn Bamaji dɛsɛra sa taafa kɔni tɛ min kɔni ye hakilinaw ye k'a fɔ yɔrɔ kelen don wa ayi wajibati k'a dɔn tumutu mara k'a salo tumutu ka taa gosi fo saheli jamana na k'a daminɛ ɲinɲini ka ɲanfukɛ wajibati k'a dɔn u ye tɛgɛ da maa 4 kan ye fana sɔmingelen don k'a fɔ olu yɛrɛ de ye ko in jubaju dɔ ye n'o ye logicien ye u b'o fɔ tubabukan na minnu ye baarajugu kɛbaa ye ani mugujugu dilanbaaw ye wajibati u ye cɛ 4 minnu na ɲanfuke mara la sɛbɛnnikɛla ko Bamaji kɔni n'i ye dɔ fa a bɛ n'a fɔ dɔ kunkolo bɛ falen wajibati nka siga tɛ min na ni tasuma bila a bɛɛ la k'a jeni u tɛ falen bilen ayi o kɔni de daminɛlen don armée fɛ sa k'a daminɛ tilebiyanfan in fɛ wajibati ka taa gosi fo kɔrɔnyanfan nɔnkɔnkari la i n'a fɔ min ye kiya fanfɛlaw ye min fana ye Sikaso ye wajibati k'a dɔn cɛ 5 u ye tɛgɛ da olu fana kan sɔn min na k'a fɔ olu ye Bamajuw ye walima Bamajuw dɛmɛbaa don olu bɛ gendarmew bolo sɛbɛnnikɛla ko narayanfan in o ma dabila dɛ ayi u bɛ to k'a furaden fo Moritani u b'a daminɛ Moritani ka na Mali kɔnɔ wajibati k'a dɔn dodɔlen Mali bi sen na saa kalo 12 sɛgɛsɛgɛli ani wulikajɔ nin bɛɛ kun de ye maliden ni bi kisi a bolofɛn bi kisi jamana bi basigi wajibati nin bɛɛ lajɛlen kun de ye nin ye a wulikajɔ bɛɛ filɛ nin a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wajibati k'a dɔn Bamaji tɛ fɛn ye a dɛmɛbaa tɛ fɛn ye maa min b'a jukɔrɔma don o fasani wajibati k'a dɔn a bɔ wulikajɔ tɔ bi jamanadenw bolo min ye nin dugu minnu kofɔlen filɛ n'o ye Togodaw ye Marabolo Cikɛbugu fiyɛw wajibati i k'a dɔn dunan bɛ dugu kɔnɔ i y'a dɔn sabula n'u ko taw dɔw bɛ boli ten k'u kari ka don dugu kɔnɔ k'u yɛrɛ kɛ bagantigi ye k'u yɛrɛ kɛ sɛnɛkɛla ye i tɛ dugu min sigi b'a ye wajibati i k'a dɔn yalima o dɔn ko dugudenw fɛ wa o tuma an b'a fɔ dugudenw ye u k'a lajɛ u ka bɛɛ ka k'i dama polisi ye ka k'i gendarme ye maa o maa n'u y'a ye ko dunan don tile 2 dunan dugu kɔnɔ haraba a bolo bɛ k'o la u k'a tɛgɛ minɛ nka bɛ k'a di gendarme ma o de y'a Bamaji bolilen don o de y'a kɛcogo ye n'u ma kɛ ten u bɛna tulo k'u la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min salo ni k'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Ɲɛdankura karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ n tɛgɛ dɔn ko kura l'indépendant fasiriba n'o ye Dawuda Sangare Dawuda a ko min ye kulekan o bɔlen don Sumahila Bube Mayiga ka du kɔnɔ dɛ karamɔgɔ daba tugura a ko le tigre n'o ye jamana premier ministre kura ye dɔw bɛɛ tɛ kelen ye don tɛ wele donna jɔnni bɛɛ k'i laban jɔrɔ nin ye tiɲɛ ye walahi nin ye tiɲɛ ye karamɔgɔ nin ye tiɲɛ ye Ala k'a laban ya Rabbi amin karamɔgɔ daba tugura Bube nɔfɛ a ka kɛ Ala kama a ye taa Bube furakɛ don tɛ wele donna dɔw bɛ n'a jugujɛ ka wallahi karamɔgɔ daba tugura min ye Dawuda Sangare a ko Bube ka du kɔnɔna na bi karamɔgɔ daba tugura dumuni bɛ tobi ka sigi maaw kɔrɔ dumuni kɔni a bɛ sigi cogo min na a bɛ ta ten maa ti ɲɛ kɛrɛ jɛngɛ k'a lajɛ bɛɛ haminen don bɛɛ jɔrɔlen don min ye dutigi ye n'o ye Sumahila Bube Mayiga karamɔgɔ daba tugura k'a ka dabolo man ɲi parce que b'a ko wulikajɔ kɛra nɔfɛ jamana marabaaw bolo ni ka yira k'a fɔ jamana finitigilakaw ka nafolo ko kuma dɔ bɛ yen n'o ye finisanko ni kɛlɛkɛminɛnsanw ye a waati min ye Sumahila Bube Mayiga ye a bɛ ɲɛmaya la kuma jateminɛw y'a yira k'a fɔ Bube ka minɛ ka ɲininka dalakan na ɲininkali kunfɔlɔ kɛra dɔrɔn a bilala wo kɔnɔ siriba ko min ye utukalo tile 26 dɔ san 2021 Sumahila Bube Mayiga a kuma Ala y'a garisɛgɛ don kasobonba kɔnɔ sigi la k'a daminɛ don fo bi a sigiyɔrɔ bɛn bɛ yen ma siriba ko Bube kɔni a sigilen bɛ kasobonba kɔnɔ a bɛ san lajɛ a bɛ dugu lajɛ a bɛ maaw lajɛ a b'a yɛrɛ lajɛ a b'a kunkolo firifiri karamɔgɔ daba tugura hakili juru bɛ ca ni ka taa kɔrɔlenw na a ko k'ale ni yansigi man kan karamɔgɔ daba tugura mun
y'a se ye jamana janfali ko kuma don jamana ka waridun ko kuma don fasiba ko min ye nin ko in nkalon n'a tiɲɛ bɛɛ lajɛlen a na si dɔn min ye bobo ye k'a to kasikɔnɔ sigi la karamɔgɔ daba tun kɔrɔ a bɛ hami min kɛ ko bana sina ka na ten fasiba ko min ye bobo ye a bɛ pasa cogo min na a bɛ pasa ten kilo 23 ko de bɔra bobo la bi kilo 23 ja a kɛra fanfiyɛ ye o kaba a kɛra fanfiyɛ ye kibaru n'a wulila ka jɔ fiɲɛ b'a bɛɛ n'a ma kogo mɔmɔ Allah jamana filɛ jamana daba tugura fasiba ko o dɔrɔn tɛ bube ya fari jolen tɛ a ko bana min bɛ bube la karamɔgɔ daba tugura min ye a ka furakɛlikɛlaw ye karamɔgɔ daba tugura u y'a lajɛ u ko olu y'u ka kɛta n'u ka seko bɛɛ lajɛlen kɛ k'olu ɲɛ bɛ min na bube ye a ka ta n'a jamana kɔfɛ karamɔgɔ daba tugura jango a ni bɛ se ka kisi cogo min na a ko bana min bɛ bube la karamɔgɔ daba tugura ko furakɛyɔrɔ tɛ Mali kɔnɔna ye dɛ f'a ka taa jamana kɔfɛ a filɛ dɛ fasiba ko karamɔgɔ daba tugura min ye jamana maraba minnu bɛ olu fana ye kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔw bila ka taa lajɛli kɛ k'a yira k'a fɔ bube ye a ka dɔkitɛriw ye min fɔ o tuma ko nkalon kuma t'a la karamɔgɔ daba tugura u bɛ k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na bube ye a bɛna bila ka taa kɔfɛ wa ni bube taara n'a kɛnɛyara karamɔgɔ daba tugura bube na segin ka na jamana kɔnɔ wa bube a tɛna boli wa fasiba ko a ko min kɔni o kuma ɲɔgɔnna n'o baara kɔni bɛ ka kɛ dibidibi la karamɔgɔ daba tugura tilama k'o la ban bube furumuso n'o ye madame Mayiga Binta Yatasa ye karamɔgɔ daba tugura ale kɔni bɛ ka ntanan gosi fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ale ye tigɛ nɔ bila kɛ k'a ɲɛsin jamana masakɛ la kolonɛli Asimi Goyita a barata Asimi n lajɛ ne ye furumuso dɔ de n furukɛ bɛ bolo la a bɛ degun kɔnɔna la n b'i deli Ala kama n furukɛ bila ka taa furakɛ kɔfɛ Ala kama cɛman cɛ bolo karamɔgɔ daba tugura parce que b'a ko n'o ye Dawuda Sangare ye bube muso ale kɔni de bɛ ka deli kɛ Ala kama k'a yira k'a fɔ degun min bɛ bube kan bi o tuma u k'a kɛ Ala kama bube ye a kana sa jamana in kɔnɔ a ka taa furakɛ kɔfɛ k'a yira k'a fɔ degun min bɛ bube kan karamɔgɔ daba tugura ko n'i ko i b'a dugulen kuma yɛrɛ fɔ dɛ k'i b'a fɔ ko bube k'a bɛ saya ni balo de cɛ min b'a ta saya ni balo cɛ a man di dɛ fasiba ko karamɔgɔ daba tugura min ye jamana kuntigi ka taa bila ka gouvernement karamɔgɔ daba tugura nin bɛɛ lajɛlen de da bɛ buru kelen na k'a fiyɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛna sɔn bube ka bila ka taa kɔfɛ wa walima u bɛna u baw ma wa a ko min kɔni don n'a nataw la o na sidɔn kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛnni don Bɔjabate naamu san 2015 m'a dɔn 15 ou bien 16 Bɔjabate k'a dɔn bube kɛra premier ministre a ma kalo damadɔ bɔ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Paris a donnama in kama ni Campbell Gimara bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ hôtel min na an dara ye Bɔjabate k'a dɔn an jɔlen bɛ hôtel da la Allah ni hôtel lahulata ye a bɛ Paris caman de dilan hôtel in bɛ Champs-Élysées de la bɛɛ tɛ jigin a don i ye costume don a la bleu marine a costume 100 ni 200 t'a sɔrɔ subhanallah n'a fɔra bube dɔrɔn n b'o image de ye complet kelen dɔrɔn costume min b'a kan na il était tellement bien habillé hali n'a jugu a ye bi k'a fɛ o don ne mana n y'o ye a filɛ dɛ nka maa tila ka daga da dɛ maa tila ka daga da dɛ bi a degunnen don ne b'a fɔra fɛ i tɔgɔ te premier mi Allah Zara kɔni te Zara walima te Aisha hali so kalifa karamɔgɔ daba tugura fɔra ka barika da musow ye a bɛɛ k'a dɔn muso ladiriw ko fɔ i n'a fɔ muso ladiriw muso ladiri ani muso cɛsirilenw dɔ fasa ma fɔ sa de dɔ fasa fɔra o joli Batu Ɲame o de dɔ ye muso ŋana ne t'a dɔn muso gorobinɛ ne de b'a tɔ ne t'a dɔn ayi aw bɛ bɔ Kolokani yan fan fɛ a tɛ ninnu dɔ koyi a t'a fɛ an k'a dɔn wa a bɛ n'a fɔ Bamadu Simaga denmuso Allah Bamadu Simaga denmuso Batu Ɲame a tɔgɔ bɛ maaw da dɛ sisan dɛ kɔni bɛ cɛsiri min na muso to a la est-ce que a tɛ tɛmɛ o kan Amadou Konare ne n bɛ n bolo bugɔ ka don a don ko kura sɛbɛn min n'u k'a ma ko ziiri Amadou Konare n'i ye min kɛ ka ɲɛ o bɛ lakali ko ɲuman kɛ o bɛ kɛ ni min fana ma ɲɛ o bɛ fɔ ko cɛjugu kɛ Amadou Konare cakɛda min n'a b'an fɛ u k'a ma ko caisse malienne de sécurité sociale o don min ye a ɲɛmaaba ye Saka Kɔnɛ funangɛni Amadou Konare nka a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri a dɔnna Amadou Konare o donna min fɛ o de ye caisse malienne de la sécurité sociale
CMSS a modèle ko na re i ka do wuli ka joni cesiri bolo ka nyina min ye conseil d'administration sévère a modèle ko na re i ka do wari asna ka yele tingabi milliard kɛmɛ ani 80 ani sabana kunganfɛ a modèle ko na re ka tabla milliard mugan ani 8 do yɛrɛ to kɛ ɲɛdɔn ani cesiri kɔ sigato la ni y'a jateminɛ mugan o mugan i ka do 8 ni tama 60 ni kila o farala kan a modèle ko na re a ko min ye ni yɛlɛnkɛ ɲɛ ani nin jɛsiri in sɔrɔ la kosɛbɛ assurance maladie obligatoire amu a modèle ko na re sabula o bi fara ɲɔgɔn na conseil d'administration tɛmɛnen in na a ɲini n'a fɛ a modèle ko na re k'a dɔ cɛsiri ani wulikajɔ bolo kan kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ti kɛ ka tɛmɛ nin kan fiyewu ministre madame Jaminatu Sangare i k'a dɔn ale de conseil d'administration ɲɛmaa ye a modèle ko na re a dama dogo i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan kabako min ye ɲɛmaa ye Saka Kɔnɛ a y'a jira k'a fɔ maa kelen tɛ se fiyewu sabula cakɛda in a baarakɛla fɔ o fɔ bɛ yen a modèle ko na re u kun y'a ɲini k'a fɔ jɔyɔrɔ 6 bɛ yen f'u k'o de ɲɛnabɔ f'u ko o de wulikajɔ boloda a modèle ko na re min bɛ se ka to cakɛda a cɛsiri a n'a wulikajɔ bɛ kɛ sababa ye o dun kɛra wa o fana dɔnna a modèle ko na re k'a dɔn jatew bɔlen a nana ye k'a fɔ cakɛda in ye yɛlɛli min kɛ a sɛnɛ yɛrɛ barika bonyana wa service da n'u daturulen don a la u kan ka wulikajɔ ni fɛnkura minnu boloda a modèle ko na re k'a dɔn yɛlɛma bolo don a bɛɛ lajɛlen la a ka teliya a ka kɛ kokura ye a ka kɛ mɔgɔ nafana ye a modèle ko na re i k'a dɔn cakɛda in yɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko bi ko m'a bila jamana kɔnɔ sabula Jaminatu yɛrɛ min filɛ nin ye a welela ka kɛ ministre k'a to cakɛda in ɲɛmaa la a modèle ko na re a b'a dɔn gɛlɛya minnu bɛ a bɛ yɔrɔ in dɔn nka gɛlɛyaw ni ayiwa wulikajɔw sabula jamana bi danga min na CEDEAO ka diyagoya ko UEMOA ka diyagoya ko nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o n'a ta bɛɛ i k'a dɔn ayiwa Saka Kɔnɛ a kɛra sababu ye min ye cakɛda in kɔni ye k'a sama ka bɔ dibi la k'a kɔnɛ se k'a to ayiwa a ko a baarakɛlaw ani minnu ka ko bɛ yen o se ka nafa sɔrɔ a ko assurance maladie o jɔyɔrɔ ka bon ala kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ covid-19 a modèle ko na re k'a dɔn o ye fɛn caman ɲɛ nka min kɔni ye ayiwa CMSS ye o don ɲɛmaa directeur général a modèle ko na re k'a dɔn a n'a ka baarakɛlaw i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri a jamana kan ka foli daw ye k'u kɔnɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ziiri kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara i k'a dɔn hali bi bɛ fɛn min na o tɔ bɛɛ ne n'an tɛgɛ don teliya la ni ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma ko nouvelle horizon i k'a dɔn Mahamani Ture Mahamani ye sɛbɛn kɛ Mahamani ko mɛnna n ka koni na ani n dor'a la olu ye taama ɲɔgɔn ye a ko i k'a dɔn jɔnni tun b'a dɔn ni ɲɔgɔnna bɛ se ka kɛ Mali la musolaka san 35 i k'a dɔn den yɛrɛ b'a bolo nin yɛrɛ ye gwadomuso jɔnjɔn ye sɛbɛnnikɛla ko o de tɛgɛ t'ale filɛ bɔrɔ kɔnɔ caw sabula min ye Ala ale kɔni bɔr'u kɔkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɛra cogo di min ye i k'a dɔn kunasini o bɔlɔlɔ matarafabaw bɛɛ lajɛlen kɔni tilenna k'i ɲɛ damu ni ka kabakoya ni ja dɔ ye ja min bɛ yen ni a kɔni wa ja taara Bamakɔ yɛrɛ camancɛ bolo la yan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sigida min bɛ yen ni o ye commune D ye sɛbɛnnikɛla ko mun ne nana jateminɛ muso bangana bɛ yen i k'a dɔn nin denbayatigi muso in san 35 ale kɔni ni i k'a dɔn a den fitinin san 3 olu kɔni donnen filɛ taxi kɔnɔ u b'a la ka taa Kati sɛbɛnnikɛla ko u selen filɛ i k'a dɔn awa nela hinɛ l'hôtel dɔ ma ani taxi tigi u si mɛ ka sin ka fara ka sin ka taa o l'hôtel la k'u bɛ taa u namadina sɛbɛnnikɛla ko sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn u ye den min yɛrɛ b'u kɛrɛla u y'o ta taliba u maa 3 ka sin ka taa te hôtel Gérard ma ten aw ni ce chambre ye joli ye o ye chambre da f'u ye tuma min na ko l'heure joli u jinin k'o wari bɔ k'o da k'u b'u fili ka don so kɔnɔ bulukutu ja sariya dɔ bɛ l'hôteliw bolo a bɛ ye k'a fɔ den min bɛ yen n'o si ma se ko ye o tɛna se ka don yan anw t'o bisimila o ko aw bɛ se ka don min ka d'aw ye nka den di don yan dɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen yanni u ka miiri den la ka diɲɛ bita kɔ k'a bila don wɛrɛ la u sini ka segin ni den ye ka sin ka t'o fili taxi kɔnɔ awɔ kɛnɛma kɔni taxi funteni ma ba Allah den ja ka gɛlɛ ka taa den bila taxi kɔnɔ o funteni ma ba taxi bolitɔ fiyɛti don kɔnɔ jango jɔlen lela fitiri yɛlɛnen ka den filo kɔnɔ ye ka sin ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ taliba ka t'u filo so kɔnɔ ye sa kirikara waati ca ka taa saba kan sɛbɛnnikɛla ko u b'o Allah
u b'o hila tuma min na cɛ dɔ tɛmɛ dɔ yɔrɔ maa dɔw ɲɛ ti tɛmɛ ko la olu ɲɛ bɛ den de bɛ kule la taxi kɔnɔ o bi kule n'a tɛna dafara a wɔsilen bɛdɛbɛdɛ fo ji bɛ jigin i k'a dɔn o cɛ in de nana sa ka sin ka na taxi jagoya tufa ka bɔ den da la ka den in da ka ɲininkali ma sɔrɔ a da denmisɛnnin fitinin don ka sin k'i fiyɛ ka taa 3e arrondissement la n'a den di polisiw o lebura sɛbɛnnikɛla ko i y'a tɔ si dɔn de a ko min ye muso ni cɛ u tilalen sa haraba muso nana den tɛ taxi kɔnɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen ale sini k'i suru kasi kan kasi k'a bɔ gindo la sa dɛ maaw bɛ k'a darɔ ɲininka o tuma ko in kɛra cogo di a bɛ k'i yɛrɛ lajɛya n y'a fɔ cɛ ye i k'a dɔn hali n'a n y'a fɔ an kana don yan n y'a fɔ a ka taa an bila kati fɔlɔ ale de ko jagoya fɔ an kana nin ɲɛnabɔ yan fɔlɔ i k'a dɔn a filɛ nin ye e taalen filɛ hi ha ɲami fɛn y'a fa ɲɛma sɔrɔ ko la maaw yɛrɛ y'a sɛbɛkɔrɔ jalaki e balikutɔ e bɛ se k'i den to taxi kɔnɔ cogo di ka taa ni manamana ko sugu kɛ ni cɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ baasi ye nka ka den fili taxi kɔnɔ a sɛgɛsɛgɛ a bɛ den de t'a bolo k'o k'a bɔ kun ye Allah yaya cɛ b'a fɔ n'a ni den bɔra a tɛ taa kulankolon na a ka jugu o de ma a b'o kɛ o tuma ni wulotalitigi kun sɔnna ninnu tun bɛ taa nin ne ɲɛnabɔ den ɲɛ wale ɲɛna k'o den k'i bonya o den ka kɛ fɛn a tɛ ɲin'a kɔ den mana nin ya fitinin Amadu Konare n bɛ fura kelen d'i ma o fura n'u kun bɛ se ka don ni den ye nka den ka sɔn a yɔrɔnin kelen fɛn kelen o ye mun fɛn ye e fana n'a tɔ tiɲɛ dɛ ayiwa o kuma mun ko nin de kɛra leçon y'u ma n ko nin tɛ kojugu bɔtɔ ye dugu la wa don ni den y'u fɛ den ka sin ka don ka sin ka sɔn a tɛ n bɔ tɛ sɔn fura ma d'a ma ko i ma d'a ma e k'i ka fura in d'i bolo n'i ye nin fura in fɔ antenne kan kɔɲɔyɔrɔ la sa denw de u bɛ sin ka denw wolo sa alo ten ayi hali i y'a dɔn maa yɛrɛ bɛ den dɔ wolo den kana kɛ a tɛ sɔn a su fɛ o fana ye cɛ ye nka sisan o sunani i bɛ den dɔw naani k'u nɛgɛ i bɛ min kɛ n'an bɔra e ka fura in ne ma maaw ka ne wele an k'a kɛ ten fɛn ni dɔ bɛ yen n'i y'o kɛ den kana gɛlɛ la i y'a faamu a la a bɛ se ka ba si bila ka a bɛ sɔn o yɔrɔ bɛɛ o tuma tila ka n'a numéro fɔ maaw ye n'an u ka n wele ayiwa i ka kuma in ɲɛ tiɲɛ nin ye fana sodennin kelen ta kan sɔrɔlen Bamakɔ yan ɛlɛ ni dɔ kɛra ten n'i ye baarafin kɛ Bamakɔ ni wari ma sɔrɔ e ka gindoni kelen sigi k'i sigi o kan n'o ɲana a la Mamudu ni Amɛdi fana u tɛna taa micro enregistrement kɛ n fana tɛna heure ta jɛ kan dɔ balo cogo sɔrɔlen nin awɔ e b'a dɔn taxi tigi in fana tɛ hinɛ walahi taa waliden fili funteni na nka ba in don dɛ wa ko u bɛ ɲɔgɔn fɛ koyi a ɲamakɛ de don polisiw ye mun k'a la e kɔni b'a dɔn u mana polisi la sa den kabi fɔra den bɛ polisi la u kɔni sira tɛ den ma ye kunun de sa u taara den nɔfɛ min bɔ ma ko rɔ sa bi sa an na tɛmɛ commissariat la k'o ɲɛ dɔn a kɛra lebu ye a kɛra lebu bɛɛ bɔra kalama wa a ja bugunatigɛ o bɛɛ bɔlɔlɔ ka bɛɛ bɛ k'o lajɛ hali duguna t'a la Allah u bɛ k'a filmer a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ne ko an ka taa so a ma so a ko k'an ka na yan n k'a dɔ jari yɛrɛ ayi n bɛna nani sisan walahi e ma dɔn nin fasanen don a ko n'a gɛlɛyara a kɔni ko kɛra nin cogo la k'a yira k'a fɔ taxitigi caman fana bɛ yen n'i ka taxi b'u bolo u ko recette ma sɔrɔ bi a ma sɔrɔ si i ka mobili bɔsiw la wari sɔrɔbaliya tɛ bilen dɛ taxitigi dɔw bɛ yen n'u ye boliko kelen kɛ ka 400 sɔrɔ u bɛ npogotigi dɔ don u kun ka b'a dɔrɔn u bɛ taa sira fara ngo de ka sɔrɔ ko recette ma ma o de taxi ninnu yɛrɛ bɛɛ ka ko ban u birilen bɛ recette awɔ nɔgɔlen de bɛ taa don taxi kɔnɔ ka girin o b'a o bɛ recette kɛ bilen yan Amadu Konare waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan an bɛ foli ani tɔnni kɛ min ka ɲɛsin Dankɔrɔba ma Mamu Lele ta Bozo Mori Amadu Konare n kamane gannen bɛ denko la san 15 i ni Mamu ma ɲɔgɔn ye Allah ye dalu jɔnjɔn d'a ma denko la Mamu Lele ta n'i dalen don n ka kuma na a wele 82 03 03 03 walima i ka wuli ka taa Torokɔrɔbugu Dagaba carré la Dankɔrɔba ni awa dongo bɛ ɲɔgɔn na Amadu Konare min ye foli ani tɔnni Jugarama kɛ telima Ibrahima Karanyara Bamada an ka foli b'a ye Sɛki na se lakolonɛniw i k'a dɔn n t'a dɔn n'a nanen don ka bɔ Paris a fɔ ayiwa Mayiga ye k'a k'an ka foli d'a ma joona waati dafara an b'a bila yan awɔ an na ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ masha Allah nɛgɛw kɛrɛfɛ Mamutu anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye Burapele ani Sidi Farikɔnɛjɛ u bɛ n'u sɔnni d'a kan surafana t'u ma dusu in na sɛgi bɛ kɛ nin gafe kelen in ka nɛgɛ ɲɛ 20 i k'a dɔn sini sɔgɔma ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen in kan Sɛbɛnnikɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Mamutu Amadu Konare Daba Tunkara wa salam.